Oduna Mimi Bolano at Nanino Famanisoro. Mimi ga boyano. Awa. Okmana alete kumame anema fale nyana wo ale negateria bananga senga na se anfe yanwa. Osmana atme muneko. Mais nina kumana auka situation ne ka. Aira nera ka fo ko vraiment ko animisari bado vu que ne conseil pas de dama. Atme ka mi ke quartier kono. Ani a be ka yala ki togo che. Ka kla ka ti ni varan fana la nyona. Nya fa ngo vraiment ko nyumate. Ay kuma chama ke akoni ma kwa ka dai aka sigi comme korolen chugu yala. Neni Mimi te sega seginteria la. Barsa bla jogom balila. Oni nete tan nyoy. Ne afo anyana nga jogo nunu dabla na jogo nunu dabla dongodo. Ni nimsa anya kan domina odo. Nena beteria ta odo. Era ga Mimi jogo la jabai. Abe yala kan to chen quartier. Wani nega hera wilila abaye sega ko juguma woni ta ga do ko jugoro. Era go ko la je. Oui, mais Mimi a irani la kafogwa avec un beke avec un kile la de Mimi a kele anila awo okuma na teria galoya ne bolo teri nyuma ukanga nyo soutenini menga kele anyona o konte teria we ko werari oui mais Mimi a irani la comme quoi elika fara akadi manen mo me nyo fe ibe ta soro wati be o be ka fo yongo o de tumi kana ale dusukuna ale be ka toro o kele ale tumi ala o da to abe to ka wati be la bina ka eni mo ko kar nyona teria ma dabo kama teria dabo rari nyogon kanu kama ani here tana kama wa mo teri de bi ko jugula ka finya na ko ni mai ani ni ko nyumanke iteri bi de me ga ko nyumana wala sa to ganya ibulu mais ale flane siram kani foga ta foko ga keliane la ale ma jugani ne juguye sabla I jugu o te sega fenkila mais mo min bi don o be segi détruire ore gama ne te fa ga gere na ere di yemi fo weche mi baro bebe fi akadne ika seconde chance do di Mimi o kono na ibe jate meno ke kala abe chugomina nema bayiga kuma mare me fone ga nimsare Mimi nyeka niye nimsa nyeka domina odo mo don fena jatemne ina fo laji yake tugumna iya fanyana laiga kula tugum nye awele kana awo an sigida ga kuma wa munu kanga ke wala sa anga be nyo be nya fanyana wa ayere ya yira na fana ka jarai ko erer foi ta soro tuguni ni kofe o ne ayi sega ya fama ni o ko jarani ere bano kafo ka tanki ka ni tuyano foi te sege soro foni yere deslamina ini laji jale o jalane ko so parce que depuis n'était elle là il est meilleur bulu fo sisa nak nana fo ko elle là ka ko ka dablata vraiment atma no gore la yere ga teria blali atumina jeune yere kan barsa bla ko fa nyo fo yutene na nalete yayi fo na fo ko enana cousine ni yere la dimi ya klisiki adma de ana ni pere bala kana emotion ta ka player la ka yere la se fenoma jamais tangi kon ka ne tu kerefe ya klilatke fo kon ma te ka se ki soro ka ne tu kerefe sisa akanne ikana ni sa ikana fuiko ikatani ka vie donon yama la eru ya ga ina fi mali e bi fi kla sun ci na tu
Aïe, on a souvent tiré la l'air. Et puis, never fait un dos fenêtre. Pourquoi il boulot du mérimane? Il est une fois le gana. N'était femme. Et alors, au contraire, il était femme. Il est venu faire la même chose. On est à faire un homme méwa. Et puis, au tournant, il y a une fanta entre méga pou. Il t'a raté le droit. On m'a pas su ça. Aw kuna zaraw ne kuma ta poupée bɔ bolo aw kun bɛ taa kaso la parce que hali poupée fari dɔw wɔɔrɔ kun bɛ wagasi poupée kun bɛ taa convocation tigɛ ka na n'aw ma. Poupée o muso ko poupée taa an datugu an bɛna sura ka bitigi ni fa ne y'a dɔn poupée ko in b'i ma de o f'i bɛ yɛlɛ san ka tugu an kɔ i ko san a mɔnɛ k'e bɛ taa ko ka taa poupée b'an bolo au contraire a fɔ i tun bɛ ka taa poupée nin fɛ i yɛrɛ de i y'an ye kɛlɛ la i bɛ sɔrɔ ka don an ni ɲɔgɔn cɛ. Am ne ko in bɔ poupée la k'a yɛlɛma e yɛrɛ de kan. Ne ka kanu a tɛ e bolo fanta a bɛ jaabi soit a bɛ kɛ poupée wa a bɛ goya ne de fɛ e kɔnɔ ko ne ka siri kɛ dɛ e ma foyi fɔ. Là, est-ce que tu fais notre sang? Hein? On ne veut plus faire venir la jeune. Il t'y a pas bonné. Il pleut venir. Mais il faut ne pas la manger ou le querer. Ah, moual que le coquera. Quoi, il donne le wal querer. Mais ça, quoi, voilà wal querer là. À la lumière, à la lumière. Wal querer t'es. Il est à la. On est bien ça. D'accord, problème t'as là. Continue naï. Dis-moi son mot d'âme. Ils sont à la carte. Maman, il y a tout hier comme ça. On va faire tout. Et puis faire mon comme autant. On va s'en occuper. Là, il veut comment ça m'embadie. Il va d'abla. On t'aura walkere là, on t'aura y aller qu'à là. Il faut être sima. Bigoni, il veut choisir. Soit tu restes avec moi, ou bien il veut pouvoir tout. Alors, maintenant pour ma qualifier là, il fallait il y a choix que soit il veut qu'elle est là, soit il veut l'être. Lei, e quello che ingioi come la sa? Ara, come non è vero? Ni ma jawa. E non è buona. Wane ko be titala. Ki buya. Fon fe kadi, OK. Biri jo mana kan fola ni dala. Ara madi. Ni buya na. Ni ma so to buya ni ko. Ni dogal mam so ko konnala. O ikiri nga ko ni. Amna shigula. Meta. Nene le kuru. Ibulu ka bana. Ila maba. Abikene aratari. Meta. Nese yiga na tu. O bebe iri mai. Poupée. Ne wele ne jatigɛlen ne bɔra ekɔli la ka na sisan o kuma na mun de bɛ yen. I b'a dɔn Zena tɛ se ka ɲɛfɔ i kɔni bɛ ne n'i terikɛ ka ko kalama Aba. Awɔ mun ye Aba sɔrɔ. Yɔrɔ ne ye n fa kɔrɔkɛ ka kuma ɲɛf'i ɲɛna ale de ko ne ma ko ne ka na ni cɛ ye ko min bɛ ne furu ne de ma na ni Aba ya lahalala ne ma ko kɛ mun ka jugu ka tɛmɛ o kan i b'a dɔn ko nin ye fan bɛɛ kɛ mankan de yan. E filɛ ka kuma min fɔ tantɔ ne ma fosi de faamu. E m'a fɔ k'e tɔntɔn in bɔra Laginɛ de ya. Mais mun de b'a ni Aba cɛ ou bien u bɛ ɲɔgɔn dɔn de ya. Yarɔ dɔnbaliya kɔni tɛ tɛmɛ depuis Ala k'an da ma karisa ye kan yarɔ c'est parce que dɔrɔn ko ne nana ni Aba ye k'Aba de bɛna na furu i b'a dɔn a bɛ mun fɔ ko mun de la Aba de y'a bɔ a da kɔnɔ ko je me débrouille. Awɔ ko Aba bɛna fɔ ko o b'o fɔ ale ɲɛna que est ce que ko ye ne ladiya kuma caman je me débrouille ma ale ka du jɔ o ma ne wolo ka d'ale ma o ma ne balo c'est à dire a kuma tɛ se ka expliquer quoi kuma caman k'i to la ka Aba gɛn ka bɔ mais furu bɛ se ka kɛ tantɔ cogo di ou bien ni mɔgɔ ko k'a b'a débrouiller o kɔrɔ ko o tigi ni muso man kan. Tiɲɛ yɛrɛ la problème ye min ye ne yɛrɛ de kamana gannen don n t'a dɔn n bɛna décision fɛn o fɛn de ta mais n kɔni fɛnɛ dalen b'a la a tɛ k'ale fɛnɛ ta ye abada
Ere ko k'i fa kɔrɔkɛ don. Nin ko ma nɔgɔn tan dɛ. Ne kɔni b'a dɔn i fa kɔrɔkɛ o kɔni y'i masa de. N'a ye min fɔ i ɲɛna k'i ka taa n'o sira i bɛ Ala minɛ ka taa n'o sira de dɛ. Ne kɔni bɛ se k'o dɔrɔn de f'i ye o dɔrɔn de solution ye nin ko in na. Zine e fɛnɛ yan ka taga n'o sira o de solution ya han e yɛrɛ imagine e bɛ caman ba de kalama a b'a ka ko la a ye degun ni tɔɔrɔ minnu sɔrɔ ɲani ne k'a fɔ n b'a ka demande accepter e b'o dɔn mais comme e que ni a kɛlen ka nin moment baden in bɛɛ tɛmɛ ne bɛ tila tuguni ka fɔ n b'a sara ni nin mun na han Ah vraiment Poupée a ma nɔgɔn nka i fana fa kɔrɔkɛ de bɛ k'i mara koyi i yɛrɛ k'a jateminɛ e mansaw taɲala n'i fa kɔrɔkɛ nana i b'o de lajɛ dɛ ne y'i teri de teriya dabɔra de an ka ɲɔgɔn bilasira ne kɔni tɛ se k'a fɔ i ɲɛna k'i k'i fa kɔrɔkɛ kɛlɛ i diɲɛkɛ kama ko parce que e bɛ fɛ ka furu cɛ min ma k'e ka i fa kɔrɔkɛ kɛlɛ o kama yɔrɔ kɔni o ma nɔgɔn dɛ i b'a nɛgɛ nɛgɛ de walasa a ka se ka sɔn i ta ma cogo min na halisa i m'a faamu e ko k'a nɛgɛ ne ya nɛgɛli ni ne bɛ nɛgɛli ɲɛdɔn n k'ale a kɛlen Aba gɛn ne bɔlen o nɔfɛ ne seginna ka na n ko n bɛna na Aba ka situation ɲɛfɔ a ɲɛna a ma ne lamɛn yɛrɛ k'i to la dɔrɔn ne ma mara ne bɛ jama ale kunna ne ɲamɔgɔden c'est à dire est-ce que kuma caman quoi fo ka busan kari ka ne yɛrɛ ci n'a ye fo so kɔnɔ donc ne fana ko a ma o la n ko a ka di a diyara a ma diya ye o n ko ne bɛ furu Aba ma ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i hakili sigi i ka taa ni ko in ye dɔɔni dɔɔni i ka ko tɛ se ka taa ka nin bolo dan dɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni o de ka fisa baro ne yɛrɛ de t'a dɔn n bɛna kɛ cogo o cogo quoi na ni ke an tile nse Poupée naam ne join n terimuso de don mame n ko n terimuso de don ai di muso ko n terimuso na ila to gaidi ne tɔgɔ ko Zena Zina e furu ne ayi ne ma furu fɔlɔ ah e ma furu fɔlɔ ayi Allahu akbar aha Poupée nun kɔrɔ ye di sine bɛɛ kɔni k'a lɔ ko sungurunin fila la di ɲɔgɔnya ko bɛɛ le b'o dɔn i bɛ Poupée di kɛ ma Poupée bi di kɛ ma donc kɛ ba bɔ nin kɔ furubolo ma ne ye mɔgɔ sɛbɛn ɲini na k'an di ala ko ni Poupée diw ma ɲaamɛ kan i n'a fɛ k'o kunna tiɲɛ ma à partir d'aujourd'hui n t'a fɛ k'i ye yan Poupée à partir d'aujourd'hui n t'a fɛ k'a ye yan et puis pantalon ma fana la ali haram n t'a fɛ k'i ye yan tuguni fefefe wuli ka taa ale wa f'i fa ye ko ne ko kun si tɛ donna yan n y'a f'i ɲɛna kelen tonton a tɔ la sabali tonton ni ma sabari don i ye Aba gɛn ne bɛ se ka sɔn ma o tɛ foyi kɛ ne la mais ala kama nin ye denmisɛnnin teri de ni ko bɛ n da la ni n kamana gannen don ni nin de b'a kuma fɔ n b'i deli ala kama kana n'o fana gɛn an ma fɛnɛ ba jalata kunna kurusi y'a la donc a fɛ k'i di kɛli ma o le mais o le Poupée si bɔra de si bɔra ka wa et puis kanu nɔlen to kuma la la yɛrɛ mɔra suru la ni fa de di nin kɛ Poupée ko tɛ